Foloni waliɲumano an b'o kɛ k'o di bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na an y'a fɔ nin ye an ka laadalasigi ye laadalasigi min kɔnɔna la gafe karamɔgɔ ale ni kalimu karamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni kelen kɔ ka nɔ bila nɔ min n'a bɛ kɛ ni ayiwa kalimu sulen kɔ dabaji la ka se ka o kɛ sɛbɛn ye sɛbɛn min n'a bɛ jamana kibaruyaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni kofɔ sɔrɔ sira adamadenya sira politiki sira ayiwa ani a sira wɔɔrɔw fo ka taa se diinɛ yɛrɛ kɔni sira ma kuma mana kɛ minnu kan ayiwa n'o o bɛ nanzarakan na anw b'o de ta kelen kelen ka se ka a bɔ n'o ye nanzarakan na ka bila an ka todunkan cɛɲi ni o ye bamanankan ye yaasa kunnafoni kana kɛ maa si den kelen negela ye o de b'an bila ni sigi naani nɔ k'a daminɛ tɛnɛ ka taa bila fo juma la bi ye tarata ye marisikalo tile 28 san 2023 an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman ko kura kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Nfa Senpara an ka foli ni tanuni ni waleɲuman o bɛ kɛ ka ɲɛsin ale ma ni an ye ale yɛrɛ kɔni fo an bɛ min ye sarangosi sara ayiwa Mali fo ka taa se diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma ayiwa cɛw ni muso bɛɛ lajɛlen ko saran anw b'a fo ka waleɲuman n'an ye saran fo Kalilu Senpara Universel Media ani a kɔnɔ baarakɛla kelen kelenna bɛɛ lajɛlen olu bɛ fo k'u waleɲuman cɛsiri min n'u u bɛ a la an b'u tanu n'o o ye diɲɛ don o don kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka tulu min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Super GT Super GT tulu ye k'a daminɛ moto ayiwa katakatani mobili motɛrimafɛn a kɛra sugu o sugu ye e de kɔni jigi kun tigɛra k'a fɔ ko tulu mana kɛ motɛri kɔnɔ waati ni kunkurunin dɔrɔn a bɛ tigɛ walima e de ka moto i ka bolimafɛn a bɛ sisi bɔ la waati bɛɛ lajɛlen na n balimakɛ n balimamuso kan'a kɔrɔfɔ maa ɲɛna Super GT n'i ye ale sifilɛ ayiwa i yɛrɛ i n'a jaabi i n'o di anw yɛrɛ kɔni ma ka bɔ yen an bɛ taa an ka mairie kɔnɔna la maire la Dani Sanji ni o ye Bamako sigida fɔlɔ ale maire ye commune 1 Umaru Togo ayiwa k'a fo ka waleɲuman dɔn ani a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la monsieur Tunkara an bɛ a yɛrɛ fɛnɛ fo nin waati in na ka bɔ yen ka don impôt kɔnɔna la ka daminɛ impôt ɲɛmaaba Korofina ka na se a baarakɛla kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ka foli ni tanuni waleɲuman dɔn k'o kɛ u ye muso belebeleba fila min ni o bɛ impôt yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ni olu ma sɛgɛn u ma ɲinɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn n'o o ye madame Ba Fanta Sise ka taa se madame Bagaga Fatumata Sidibe an bɛ foli kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka don Yobiya kɔnɔna la an yɛrɛ ka wari mara la n'o ye Mukutari Soso k'a ɲininka ni wariw ni olu yɛrɛ kɔni caya bɛ an nata dɔɔnin bɔ sunkalo a bɛ senna seliw yɛrɛ sera cɛw madamu ale ni denmisɛnw ka selimafini ko o bɛ senna Mukutari n'i mana n'a ye an yɛrɛ nata nɔfɛ an b'i fo ka Yobiya bɛɛ lajɛlen fo nin waati yɛrɛ kɔni na ayiwa foli kɛlen kɔfɛ an b'an teliya min ye Universel Media kɔnɔna la ayiwa ka taa yen nɔ ka sɔrɔ ka segin ka na Universel Media Jen izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ damatɛmɛdiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a courant ni a batteriment ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansin humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15 88 Universel Media minɛɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali latigɛ bali
bamananw ma fɔ ten ko n taara nana dantigɛli jan yɛrɛ kɔni o t'o la sɛbɛn fɔlɔ min b'a ɲɛkɔrɔ n'an m'an tɛgɛ don ka bɔ n'o ye o de ye soir de Bamako wula a bɛ bɔ ko 615 la bi Bamako ayiwa Bamako wula ale bɛna i sɔnni sigi jumɛn de kan i b'a ye k'a fɔ waati tɛmɛlenw na min bɛ tali kɛ anw ka kɛlɛkɛminɛw ni olu yɛrɛ kɔni bɛ don kuranw olu de bɛ faga sufɛlaw olu de bɛ kɔnɔ yaasa kɛlɛkɛminɛw olu yɛrɛ kɔni kan ka don cogoya min na a bɛɛ kun ye mun ye yaasa jugu kana dɔ min b'an bolo n'i y'a ye i b'i ka minɛ kɛlɛkɛminɛ k'a dogo juguw la halisa a ma caya di ayiwa halisa min ni i kan ka don n'a ye ni a yeli a tɛna juguw bɔ u ja kan o de b'a to e bɛ sufɛla yɛrɛ kɔni n'a ye colonel Asimi Goita ayiwa min ye camion 200 k'a fa ayiwa fɔ ka ayiwa a da la jɔ ka bɔ n'o ye Guinée min bɛ taa kariko caman yɛrɛ kɔni minnu ni olu taar'u jɔ Guinée port la ka camion ko olu fa la ayiwa ni a tɔ tɛ ɲini kana da katakataninw yɛrɛ kɔni olu kɔnɔna la ka anw ka dugubaw k'a daminɛ Guinée k'olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen cɛci ka na fɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ɲɛ de b'a filɛ dan yɛrɛ kɔni t'a la n'i ye dɔ ta i bɛ t'o bila n'i ye dɔ ta i bɛ t'o bila kangolow olu yɛrɛ kɔni sɛgɛnna taa ni ka segi yɛlɛmali olu yɛrɛ kɔni a juguyara a digira kan yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ colonel Asimi Goita nin de kɛra malidenw sara ye bi ale yɛrɛ kɔni bolo o de ye ka taa i kɔngɔn fa kɛlɛkɛminɛ min n'a bɔra Irisi jamana yɛrɛ kɔni kan min n'a bɛ kɛ dɛmɛ belebele ye ka ɲɛsin banbagaci kɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ nin kɛlɛkɛminɛ ninnu a cayara malidenw yɛrɛ kɔni ma nka a bɛ cogoya min na e ko jugu ninjuw ka taa ni ka segi ale n'u ka wowociw nin tɛ ayiwa olu bɛɛ lajɛlen de kɔni nɔgɔyalen wa n'i ye dɔgɔkun yɛrɛ kɔni tɛmɛlen ta k'a lajɛ mobili min an y'a fɔ kɔnteli yɛrɛ kɔni t'a ban a kɔni falen bɛ a bɛ fɔ min ma ko porte char ni o bɛ kɛlɛkɛ chariw yɛrɛ kɔni k'a jɔ a kɔnɔ ayiwa 1 tɛ 2 tɛ 3 tɛ kɔni k'u da ɲɔgɔn kan ka bɔ fɔ Guinée Conakry ale pɔri belebele min ni u kɛlen bɛ k'o bila Mali yɛrɛ kɔni dɔrɔn tɔgɔ la ayiwa k'a kɔnɔ fa ayiwa kɛlɛkɛminɛ na anw fana k'a doni dɔɔni k'a cɛ kana n'a ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la kunnafoniw b'a jira k'a fɔ i b'a ye minɛn minnu tun b'a kɔnɔ kɛlɛkɛminɛ dama olu dɔrɔn de kun don k'a daminɛ a bɛ fɔ minnu ma u ka moto ayiwa minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ wo cɛ ni dancɛw ka se ka olu bɛɛ cɛ fara ayiwa mobiliw tɛ se ka don yɔrɔ min na kuluwow ayiwa min ye ayiwa cɛncɛn ka siraw olu bɛɛ lajɛlen ye ayiwa ka se ka ninnu bɛɛ lajɛlen ka u k'u sen nɔ ye ninnu n'a ɲɔgɔnna siw olu de kɔni kɛra kɛlɛkɛfɛn ye minnu ni ayiwa colonel Asimi Goita ale ni Sadio Kamara olu yɛrɛ kɔni jɛra ka t'u kɔngɔn fa min na Irisi jamana yɛrɛ kɔni ka n'a ye anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la marisi kalo tɛmɛlen hakili lajiginna an b'a dɔn k'a fɔ colonel Asimi Goita fo ka taa se ayiwa colonel Sadio Kamara ma pankurun jigi kɛnɛ la min ye kɛlɛkɛ pankurun ye a caman de u kɔni u y'o olu de kunbɛn ka fara o kan ayiwa nin ye minɛn kura fɛnɛ nalen ye ni olu ye ayiwa bɔra Guinée jamana yɛrɛ kɔni ka don anw fɛ an b'a dɔn tɛmɛlen na pankurun min o yɛrɛ kɔni kunbɛnna ye o de ye L39 ye n'a bɛ fɔ min fɛnɛ ma ko drone Bayraktar ni ale yɛrɛ kɔni dalasuru ye TBD ye wa ni o ye ayiwa fo ka taa se kɛlɛkɛminɛ wɛrɛ ani a ɲɔgɔnna si yɛrɛ kɔni ma i b'a ye bi an bɛ waati min na kɛlɛkɛminɛ minnu filɛ ni olu yɛrɛ kɔni sɔrɔlen yɛrɛ kɔni filɛ siga t'a la namara t'a la Mali ka sannayɛlɛ min yɛrɛ kɔni bɛ ka fɔ nin bɛna ayiwa ka se ka o tɔ ko o sinsin ayiwa ka se ka o kuma k'a bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni tiɲɛtigiya i b'a ye k'a fɔ pankuru olu kɔni u mana wuli sanfɛ k'u gulon san ani dugu cɛ mun ye mugu jugu ka se ka o kɛ banbagaciw kan ayiwa i b'a fɔ ko yan de kɔni ka di ni yen ye o n'a ɲɔgɔnna si caman o de kɔni nalen bɛ Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ a ko laɲini de ye jumɛn ye bi an bɛ waati min na diɲɛ kɛlɛ kɛcogo a yɛlɛmara banbagaciw kɛlɛcogo kɛra o de kɔni b'u bolo n'a ma ɲa u bɛ nin taa cogoya kɔni fɛnɛ la Mali ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni tɛna sigi k'u lajɛ ka malidenw yɛrɛ kɔni to banbagaciw bolo olu fɛnɛ ye a jateminɛ ayiwa anw fɛnɛ b'a labɛn cogo la min ayiwa ni dunan yɛrɛ kɔni a tɛ fɔ a jatigi yɛrɛ kɔni kɔ o de sababu la Mali yɛrɛ kɔni bɛ k'i kɔngɔn fa a bɛ ɲini ka kɛ maliden kelen avion kelen ayiwa an bɛ ka taa cogoya min na e ko a laban yɛrɛ kɔni t'o ye wa nka bi an bɛ taa
bi an bɛ togoya min na kɔni i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛma fo ka taa se colonel Sadio Kamara de kɔni ma olu kɔni y'a ye k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔni bɛ togoya min na hali yɛlɛma yɛlɛma a ka di diɲɛ yɛrɛ kɔni ye o kama n'i ma yɛlɛma e yɛrɛ kɔni e na to ji la olu fana y'a jira k'a fɔ Mali finitigilakaw u bɛ yɛlɛma kɛlɛkɛminɛnw u bɛ yɛlɛma banbaciw ayiwa ta ani sisi o kɔni o de bɛ da u kan ayiwa u bɛ min ye jelikisɛ k'a seri ayiwa min ye ayiwa fɛn kɛnɛ wɛrɛ fɛnɛ hali n'an m'a tɔgɔ fɔ an b'o fɔ yan nɔ kɔrɔlen ko hakili ka taama kuma yɛrɛ kɔni nɔfɛ Pasiri a sɛbɛnna min ye Umaru Angoyiba fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la nka ka to o Soir de Bamako kelen ale hukumu kɔnɔna la G5 Sahel ale yɛrɛ kɔni bɛ nin kana kɛ ayiwa G4 Sahel yɛrɛ kɔni ye i b'a ye waati tɛmɛnlen yɛrɛ kɔni na Mali ale de tun bɛ G5 Sahel yɛrɛ ka se k'a kɛ G5 Sahel n'i y'a mɛn G5 Sahel i n'a fɔ ko Mali bari ka d'a kan banbaciw ayiwa yaasa ka se ka bɔrɔntɔ k'a seri k'a bɔ u kan ayiwa o kɔni o baaraba o kɔni o tun bɛ ka kɛ Mali yɛrɛ kɔni na colonel Abdoulaye Mayiga ka bɛn ni mai kalo san 2022 o waati yɛrɛ kɔni na laseli kɛra a b'a yira G5 Sahel maa ɲɛmaw la ko Mali ko a t'a la bi a t'a la sini wa maa yɛrɛ kɔni tɛ se ka an suru walima ka an yɛrɛ kɔni teguruma nin y'an bɔlen a G5 Sahel ko nin y'a bɛɛ lajɛlen kɔni bannen bari ka d'a kan Mali ɲɛmaw olu ka laɲini ye min ye anw tɛ to maa si den kelen ka jɔnya kɔrɔ n'a ma ɲa G5 Sahel a kɔni sigira n'o ye cɛncɛnkan jamanaw olu yɛrɛ kɔni fɛ yaasa min ye banbaci kɛlɛ a bɛ se ka ban cogoya min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ sɔrɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ a kɔnɔ i b'a ye o kɔni o jamana wɛrɛ de kɔni kelen bɛ ka o kɛ i doni ye o kama G5 Sahel yɛrɛ kɔni ka baara bɛɛ lajɛlen a bɛ ka kɛ ni o jamana ninnu yɛrɛ kɔni tɔgɔ de o de y'a to hali a ɲɛmaaya kun ka di Mali ma waati min na i b'a ye nugunugukanw olu yɛrɛ kɔni cayara ayiwa kuma min yɛrɛ kɔni cayara colonel Assimi Goïta ayiwa ale ko ale tɛ ɲɛma ɲinina ye koyi ale ko ale ka jamana a ka lakana ni a tɛ se ka sɔrɔ ni G5 Sahel ye ale yɛrɛ kɔni bɔra bi wa i b'a ye k'a fɔ nin ye a taalen furu ayiwa fo ka fɔ ko a yɛrɛ kɔni taara koyi taali min yɛrɛ kɔni kɛra ayiwa G5 Sahel ani a ma ɲɛmaw tractation yala deliliw kuma caman olu kɛra fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na min b'a to Mali yɛrɛ kɔni bɛ se ka sigi a kɔ cogoya min na ayiwa laseliw y'a jira k'a fɔ anw ye bɔlɔ kelen ye ni anw yɛrɛ kɔni taara n'an bɔra ka ban e ko an na turubilen wa o kɔni kɛra Mali yɛrɛ kɔni taalen ye i b'a ye o min n'o kɔni kɛra ayiwa min ye G5 Sahel maa ɲɛmaw ye u ye ayiwa kiini kɛ ayiwa min ye ka kulew kɛ ka ayiwa nbu k'olu bɛɛ ci o bɛɛ la Mali yɛrɛ kɔni ale ma sigi ayiwa o min ni o yɛrɛ kɔni kɛra G5 Sahel e ko bi an bɛ waati min na a ma kɛ G4 Sahel yɛrɛ kɔni ye wa bari Mali ka drapeau min tun bɛ a cɛma o yɛrɛ kɔni fɛnɛ an bɛ waati min na o samara ka bɔ a yɛrɛ kɔni cɛma fasiri sɛbɛnna Mayimuna Dunbiya fɛ min ni ɲa ale sama ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la ka bɔ Soir de Bamako la an bɛ don Nouvelle Horizon ni o ye ɲɛnakura ye ale bɛna i sɔnni sigi halisa banbaci kɛlɛ min bɛ anw ka jamana yɛrɛ kɔni o kɔnɔna la ayiwa i b'a ye k'a fɔ a kun tɛ se ka kɛ nka n'a kɛra ayiwa a kana bali maa si yɛrɛ kɔni den kelen na i b'a ye filaw fo ka taa se dɔgɔnɔw ma ayiwa olu kɔni y'a faamuya ni jugu bɛ olu la ayiwa jugu ye kelen de ye ayiwa o kama u ye a laɲini min b'a to u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ayiwa jugu kun kelen min bɛ olu ka jamana yɛrɛ kɔni na u bɛ se ka olu kɛlɛ cogoya min na mouvement min n'a bɛ fɔ a ma ko défense PUL n'u bɛ jamana cɛmancɛ bolo fɛ ale ni Dana Masago u kɔni ka bɛn ni marsikalo tile 20 ani 6 ye san 2023 u taamara ka se ɲɔgɔn dagayɔrɔ kɔni kɔnɔna la n'o ye kanw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a daminɛra min ye ayiwa filaw olu ka kan yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka bɔ yen ka taa min ye dɔgɔnɔw yɛrɛ kɔni ka kan olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la laɲini o ye kelen pe dɔrɔn de ka se ka banbaciw k'olu kɛlɛ cogoya min na ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kan i b'a ye filaw olu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛcɛw a ɲɛmaaya minɛlen bɛ Segu Alayi Boli yɛrɛ fɛ ale min ni ale yɛrɛ kɔni ye ayiwa minisiriso min ka baara bɛnnen bɛ bɛn ni keleya ani fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ kɔni ma n'o ye Ismail Wage ale ka cakɛda ye ale yɛrɛ kɔni ye o cabinet de ministre ayiwa o yɛrɛ kɔni mɔgɔ ye Segu Boli yɛrɛ kɔni ye i b'a ye k'a fɔ nin kɛnɛ yɛrɛ fɛnɛ kan a kun bɛ fo ka taa se Dana Masago ale yɛrɛ kɔni maa ɲɛmaaba n'o ye a bɛ fɔ min ma u ka bureau politique o président ni a bɛ fɔ Mamudu Gunjekile ni maaba fila ale ni Seku olu kɔni ye kuma ɲɔgɔnya kɛ
kuma ɲɔgɔnya min n'u y'a kɛ video kungurunin yɛrɛ kɔni ye ka se k'a yira k'a fɔ olu kɔni farala ɲɔgɔn kan bi laɲini hali n'o y'a sɔrɔ a bɔra Seku ayiwa Seku boli ale yɛrɛ kɔni fan fɛ nka kun de ye an ka se ka fara ɲɔgɔn kan jugu kungolo min kɔni banna an ka se ka olu kɛlɛ bɛn o bɛ se ka sabati cogoya min na an yɛrɛ dama ani ɲɔgɔn cɛ kɔlɔsilikɛlaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ nin ko a jatigɛ yɛrɛ kɔni bɔ olu la olu kɔni sigilen bɛ k'a lajɛ don n'a nataw la a bɛna wolo min na nka wele yɛrɛ kɔni dara i b'a ye k'a fɔ bi an ka se ka fara ɲɔgɔn kan min ye ka se ka lakana ani basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kɔgɔla Mayiga dɔgɔkun tɛmɛnlenw yɛrɛ kɔni na ale kun taara Mopti dugu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa min ye ka se ka laseli kɛ laseli min n'a bɛ fɔ min ma ko lancement national de la stratégie de gestion politique de la crise au centre ni gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ basigibaliya kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ fɛɛrɛ ni dabaliw yɛrɛ kɔni min bɛ se ka tigɛ yaasa o yɛrɛ kɔni o bɛ se ka dala kuru cogoya min na colonel a tɔgɔ di premier ministre dɔgɔtɔrɔ Sugɛli Kɔgɔla Mayiga ale yɛrɛ kɔni kun taara o baara yɛrɛ kɔni na i b'a ye ni fɛɛrɛ minnu ni o yɛrɛ kɔni filɛ nin tigɛlen filɛ nin ye bi i b'a ye jɔsen min yɛrɛ kɔni b'a la o bɛ t'i jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa fo jɔsen damadɔ la nka i b'a ye fasiri sɛbɛnba yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ a jɔsen kelen yɛrɛ kɔni tɛ min b'a yira k'a fɔ ayiwa Dana Masago ale yɛrɛ kɔni ni mouvement pour la défense des peuples olu yɛrɛ kɔni ka kɛ min ye kɛlɛcɛw ye kɛlɛcɛ min ni olu yɛrɛ kɔni bɛ kɛlɛkɛminɛnw ta yaasa ka se ka u ka sigidaw ka se ka olu yɛrɛ kɔni ko o lakana cogoya min na hali n'o y'a sɔrɔ Dana Masago olu yɛrɛ kɔni ye wele da wele min ni jamana ɲɛmaa bɛ se ka o jaabi ka se ka olu lakodɔn i na komi Burkina olu yɛrɛ kɔni ye u ka ayiwa maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni ko k'olu bɛ jamana lakana ka se ka olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ lakodɔn cogoya min na ayiwa a y'a ɲini jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛ ka se ka minɛn d'u ma minɛn min b'a to lakana baara ninnu yɛrɛ kɔni olu bɛ se ka sabati cogoya min na hakilina jiginna i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ nin tɛgɛdi ɲɔgɔnma yɛrɛ kɔni na ayiwa a kɔni baara fɔlɔ kɛra kabini janvier kalo tile 7 san 2023 i b'a ye a nun kɔni donna n'o ye Seku boli yɛrɛ kɔni fɛ a y'a sɔrɔ a y'a ɲini filadenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ kɛlɛkɛminɛ a bɛ fɛn o fɛn bolo bɛɛ lajɛlen ka se ka i ka marifa bila ka sigi i ka jamana yɛrɛ kɔni ma a ye wele da Tapital Pulako maa ɲɛmaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ma olu ka laseli kɛ laseli min b'a yira k'a fɔ filaden minnu bɛ banbaaci walew la olu kɔni ka marifa bila ka sigi u ka jamana yɛrɛ kɔni ma ayiwa Seku boli ni ale yɛrɛ mouvement de défense des peuples ayiwa ale yɛrɛ kɔni ye o yɛrɛ kɔni maa ɲɛmaa ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye laseli min kɛ ayiwa ko donna nataw la u kɔni bɛna n'o ye Dana Masago a milisi ɲɛma ayiwa ka se a n'o yɛrɛ kani ka ɲɔgɔn ye ayiwa min ye juguw ye ka se ka dankarikɛw la fo kungo kolon olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la min bɛ kɛ sababu ye ayiwa jamanaden nanamasumalu olu yɛrɛ kɔni bɛ se ka u ka taa ni ka segi yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen kɛ lafiya yɛrɛ kɔni kɔnɔna la cogoya min na i b'a ye k'a fɔ ayiwa nin wale nin wele nasuga o dalen maa min yɛrɛ kɔni fɛ maa min ni ale yɛrɛ kɔni ye jamana yɛrɛ kɔni ka ciden ye n'o o ye Seku boli ye maa dɔ yɛrɛ kɔni bi i yɛrɛ ɲininka o yalima nin kuma min yɛrɛ kɔni fɔlen fila fɛ nin tɛna kɛ ɲininkali caman ye anw yɛrɛ kɔnɔ hakili kɔnɔ anw ka se ka min tengu an yɛrɛ kɔni na wa bari ka d'a kan bi jamana yɛrɛ kɔni ye a laɲini a bɛ fɔ min ma ko désarmement min b'a to maaw bɛ kɛlɛ marifa yɛrɛ kɔni bila ka sigi u ka jamana yɛrɛ kɔni ma cogoya min na nka o wale ninnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na halisa i b'a ye Dana Masago fo ka taa se min ye mouvement pour la défense du peuple olu yɛrɛ kɔni bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni hakilina min n'a bɛ olu yɛrɛ kɔni ka sigidaw olu lakana yɛrɛ kɔni ko fɔ ni kɛlɛkɛminɛnw ye cɛw a man ka kɛ cogo o cogo la anw ka jamana ka lakana dɔrɔn an bɛ cɛsiri min n'u b'a la ni a bɛ kɛla ni jamana kanu ye an b'a fɔ ala k'an n'u dɛmɛ fasiri sɛbɛnna Seyidu Konate fɛ an ye min sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna la Ɲɛnakura